على الله توكلت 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 على الله لما صلى توكلت على الله وينبون بدي فما أعلم توكلت على الله جونجي جيجي سمد لما صلى توكلت على الله وكم جيجي دك فما الله توكلت على الله دليل فما الله دو توكلت على الله على جينو دبا فما الله دو توكلت على الله أنا مديونا فما الله دو توكلت على الله an filɛbaga cɛ ana muso denmisɛn ani maabakɔrɔ maa minnu sɔgɔlen no ana mali kɔnɔ mali kɔ ka diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ an'an ka radio partenaires la aw bɛɛ lajɛlen aw ni wula nɛgɛ kaɲɛ 18 o sera montre ɲuman bɛɛ lajɛlen kan mali kɔnɔ ani a lamini bɛɛ lajɛlen na bi ye juma ye tubabukalo ale tile 23 ye bi ye sunkalomakɔnɔ an bɛ ale la février kalo don min ye san 2024 ye amara wulada in na kunnafoni faama bɛna tali kɛ kɔkan kibaruyaw la ana caman fɔ kɔkanna na n ye an yɛrɛ fɛ an n'an da don misɛman dɔw la k'olu kɛ ka a ko bɛɛ lajɛlen sarago amara ni maa min ma ban nali ma i tɛ se ka ban taali ma an ka cɛkɔrɔba an ka karamɔgɔ a n'an fa n'o ye adama samaseku ye ala ka wele sera ale ma bi ale ye kalanko minisiriya kɛ alifa umaru konare ka waati la a fatura bi an bɛ dugawu don kɛ ko ala k'a dayɔrɔ suma ala k'an mɛn ka saraka bɔ a ye kɔsa in na yɛrɛ jɛkulu min kun sigira n'o o ye comité de dialogue intermalien ye a tun b'o kɔnɔna na olu yɛrɛ minnu bolofara min bɛ yen n'o bɛ kunnafoni di ko kunna u kun y'a sugandi a ka kɛ u ka kuma lasela ye o kɛra juma tɛmɛnen o dɔgɔkun kelen yɛrɛ ye bi ye maaw b'u ta la ala fana b'a ta la ala ka wele sera Samasegu ma bi Samasegu mali kan ka dɔgɔ a tɛ min fɔ biennale min kɛra Moti ne n'a ye tile 10 kɛ ɲɔgɔn fɛ sɔgɔma o sɔgɔma an bɛ daraka dun an bɛɛ tun bɛ si yɔrɔ kelen na su in na n'ala sɔnna ma an na dɔ fɔ maaw ye Samasegu la 21h waati maaw k'a dɔn maa min don amara jamanakuntigi kɔrɔ Jɔnkuna Tarawele yɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ka waati la o kun y'ale sugandi ko k'a kɛ jamana Moti ni Segu yan fan bolo n'u b'a fɔ ma ko centre o basigi bɛ se ka na cogo min Ibrahim Boubacar Keita kun ye sɛbɛn min ta juillet kalo san 2019 Asibi ye o sɛbɛn in bɔ a ma tubabukan na u b'a fɔ ko k'a abrogé o kɔrɔ ko baarakɛyɔrɔ min kun kalifala Jɔnkuna la n'o o ye k'a fɔ ko o représentant pour le centre ko baarakɛyɔrɔ in nin y'o ko bannen ye ne yɛrɛ kun ɲɛ tɛ baarakɛyɔrɔ in ɲɛci la tuguni parce que a kun kan ka sigi ka baara minnu kɛ e k'o caman sera ka ɲɛ yɛrɛ sɔrɔ Ablaye Diop yan'an ka se Ablaye Diop ma Gawokaw fɛ yen sugu min jenina Gawo février kalo tile 7 ministre min bɛ jagoko kunna ale ni chambre de commerce mɔgɔw k'u bɛ wuli ka jɔ la yaasa min ye sugu in ye hali ni ale sigiyɔrɔ in ma labɛn ka ban feere ni baara min tun bɛ k'a kɔnɔna na o minɛnw ka se ka taa lafiya la min ye maaw ye u bɛ se cogo min na k'u ka baara kɛ yanni sugu ale ka jɔ sugu kura ka jɔ a nɔ na tuguni o baaraw kɔni bɛ sen na a yera k'a fɔ ko chambre de commerce ale jɔyɔrɔ ka bon o baara in na kosɛbɛ yaasa min ye Gawo dugu kɔnɔna yɛrɛ la maaw bɛ se ka lafiya cogo min sabula nin waati in na an dayinnen don ko foyi ma nɔgɔ nin waati in na Bamako kɔnɔna na délégation spéciale ale b'a sɔn dɛ i bɛ Ɲamakɔrɔ Pɔntɔri di dɔn yen kun kɛra ɲamanton yɔrɔ dɔ u y'o ɲaman cɛ ka bɔ yen pewu
boadinge awa fa batoko fonse dinga la belebele bayi utara o korona nyama bela jele nchaka boye peu wa mama tume no kun sigilo no gitronga ya bela jele la wuli ko 30 metri ni yoro to ta ko fana barab nana ke amara ni sigilo no gitronga wuli ka bo gitronga ban ini balat sinyo ma wa ini fuari fana sinyo ma wa ko yoro nogole no bama ko na lamini kuta yoro shitoyi ou ka conseil ni o ye délégation spéciale ka conseil folo ye o kɛra kunungo o senfɛ u ye baara minnu kɛ anu kan ka baara minnu kɛ u y'u da don bɛɛ la nka a mara ko yera ye dɛ Bamako mairie du district i b'a dɔn joli juru b'a la miliyari 19 su in na n'an da don la maaw ka se ka faamuyali kɛ o ko la kosɛbɛ Amadu Amara min ye Ibrahim Boubacar Keïta ka tile la o tun ye Mali jamana yɛrɛ tɔgɔla so k'olu lafuja k'u jasi k'u feere maaw ma maaw y'u san Asimi ko k'a bɛɛ lasegin jamana ma so min bɛ feere miliyari 4 u kun taara o feere miliyɔn 100 dɔ bɛ yen o bɛ sɔrɔ miliyari 1 u y'o feere miliyɔn 500 sisan komi sɔngɔ jasira sugu ma kɛ a sugu kɛcogo la jamana b'a ka tɔgɔla du feere cogo ma kɛ ten jamana kuntigi ko ministre de la justice ma ko k'a so bɛɛ lajɛlen jate a feerela maa minnu ma u ka bila u ka hakɛw la faso ta ka segin a ma ne y'a sɔrɔ komi Amara ne bɛ ɲɔgɔn na ne taara wari d'i ma i ka so i perdira dɛ fana b'a la dɛ zon ni zon bolofɛn sanfɛ bɛɛ tɛ zon ye de o ko de bɛ sen na sisan an wulilen don k'an fasa ja o fana na tuguni ko f'an ka négocier Miyankakɛ yɛrɛ t'i ye maa fɛ kuma tɛ ko ka taa négocier ne t'a dɔn i bɛ négocier cogo fɛn min y'a bɛɛ fɔ k'a ban a ko dɔrɔn i kana k'a sira kan dɔrɔn ko fana o gannen don bi dɛ i bɛ ka waati la ko u y'a bɛɛ lajɛlen feere ministre job l'américain ka maa mafalen minnu bɛ yen n'o olu bɛ anw ka cɛncɛn fo ka jamanaw kunna n'o y'u ka expert ye ale ni olu ye ɲɔgɔn ye dɔgɔkun in kɔnɔna na baabu ye tali kɛ min na kosɛbɛ o ye k'a fɔ min ye l'américain jamana ale ni Mali ka bolo di ɲɔgɔn ma o hukumu kɔnɔna de la kumaw ye tali kɛ o la ka ɲɛsin waleya minnu bɛ an fanfɛ bolo fɛ bi n'o ye Burkina ni Mali ni Niger ka wulikajɔw ye k'u da donna nin bɛɛ lajɛlen na maa mafalen ninnu fana u nana fana u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye Mali jamana ye a k'a jija a kana bɔ bɛɛ ya hukumu kɔnɔna na komi dugu mana jɛ don o don an b'a fɔ k'an bɔra nin na denmisɛnninw ka kuma ko kumana k'an bɔra énergie fana na wa ko komi an bɔra CEDEAO la ko yalama k'an bɔra énergie fana na wa Amara Américains kɔni ko k'u ye faamuyali kɛ nka u ma dan job ma bɛrɛbɛrɛli tɔ minnu b'an ka jamana kɔnɔ n'o ye parti politique ye o n'olu dɔw fana masalala nka olu ka kuma fanba ye tali kɛ min na ko k'a dɛrɛ an kan ko yaasa an ka taa kalata la dɛ ko furancɛla fanga k'u kana to tan cogo la ko sinon k'a tɛ taa kalata la k'Américains k'u ɲɛ bilen bɔ Américains yɛrɛ b'u sɔrɔ yɔrɔ ɲini parce que diɲɛ bɛ cogo min bi bɛɛ b'i ka nafa de kɔ dɛ parti politique aw ta bɛ gɛlɛya Sénégalikaw fɛ yen kunnafonidilamuso dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma ko Absa Han min ye Sénégal wulikajɔba tun bɛ yen tuma min na ka kɛɲɛ ni kalata bɔlen a dɔgɔkɔrɔ ye n y'a dɔn journaliste dɔ ale ye journaliste de u ka bɔlɔlɔ sira kan n'o ye Seneweb ye ko u y'a minɛ k'a ba dɛbɛ dasi de muso in ko u y'ale minɛ k'ale ba dɛbɛ dasi k'ale bila kaso la k'ale lamaloya k'o ko tɛ ten dɛ a wulilen don k'i jɔ ko fo o ko o ka sɔgɔbɛ o ka ɲɛnɔ o ka fɔ ale ye min y'o kɛ o tigi ko k'o ɲangi Amara baara b'a bolo dɛ ko Macky Sall yɛrɛ kumana sɔrɔ a ko k'u bɛna sigi ka fɔ kɛ ntɛnɛn ni tarata nata u fɛ yen ni min bɔr'o la k'u bɛna o kɛ wa sɔnko fana u bɛna fɛɛrɛ kɛ a bɛ se ka bila cogo min nka kunun sɔrɔ Amara Macky Sall makari ye ne minɛ i b'a dɔn a ye min fɔ a ko diɲɛ seleke 4 mɔgɔ minnu bɛ nin ko in bɛɛ la dɛ k'olu de filɛ nin ko olu fana bɛ k'ale jalaki k'i b'a fɔ ko n'a sɔrɔ u t'a kalama su b'a forontora dɛ
m'a ɲini fa mara ka discours in lamɛn komi e bɛ tubabukan mɛn ka tɛmɛ ne kan i na tila k'a ɲɛfɔ ye n ka se k'a ɲɛfɔ maaw ye ka ɲɛ a ko ma nɔgɔn dɛ Nigerkaw fɛ yen Niger Français ambassadeur kɔrɔ bɛ n'o Sylvain Itie ye i b'a dɔn k'a fɔ ale bɔra Niger kabini novembre kalo tile 29 san 2023 o kɔfɛ min ye Faransi sɔrɔdasiw ye ani Faransi ka fɛn fɛn bɛ Niger kɔnɔna na k'u y'u bɛɛ lajɛlen sasala ka bɔ ko fangadaraki min kɛra dɛ cɛ in segilen ka taga Faransi k'a taara fɔ u ka Assemblée nationale maaw ye Faransi ye an'u ka Sénat maaw k'u ɲɛ b'a la dɛ ko président kɔrɔ Mamadou Issoufou ko senba de bɛ fangadaraki in na o de fana ka avocat filɛ ne ka wuli ko min ye Sylvain Itie ye k'a ka s'a kumacogo la k'a ye kuma minnu fɔ u ka wasabulon kɔnɔna na ko n'a segira a kan tuguni k'u bɛ plainte k'a kama k'u ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ min ye Issoufou yɛrɛ ye ko ale da bɛ se ka don nin ko la cogo di ale y'a ɲini ka sɔnɔgɔyali kɛ ale ma se ka ɲini ko jɔnni sera ka sɔnɔgɔyali kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ Bazoum ni ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ko sisan ko n'u bɛna n'a ta k'a d'ale la k'u kana d'ale la dɛ k'ale tɛ a ka avocat de filɛ nin k'a fɔ nin ko Faransi ka ambassadeur min bɔra ye ko n'o ye i da to a kuma na tuguni k'u bɛ plainte kɛ waati min na ko CEDEAO ale bɛ ka labɛn kɛ sibiri nata in a ka se k'a ka lajɛ kɛ Nigérakaw fɛ yen Nigeria jamanakuntigi kɔrɔ ni maa min ale yɛrɛ fana ye CEDEAO tutigɛbaa ye Yakuba Gowon ko u k'u teliya joona CEDEAO maaw u ye ɲangini min ta ka ɲɛsin Mali Burkina Niger ale ni Laginɛ ma k'u ka sanction wuli joona wa ko o jamana naani ko jamana minnu don ko u bɛ furancɛla fangaw de la ko sɔrɔdasiw de bɛ u kunna k'u ko lajɛ ji ɲɛma jɔlen na ale yɛrɛ de kelen ye jamana ɲɛmaa ye bi jamana ɲɛmaa min ni a bɛ balo la min ye CEDEAO sigi sen kan wa ko fan dɔ in fana fɛ a ye bataki min ci CEDEAO commission président ma k'a b'a ɲini Mali Burkina Niger k'u ka segin u kɔ u kana bɔ CEDEAO la k'u kana bɔ dɛ k'ale kɔni b'o ɲini u fɛ bataki in a bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ min ye Yakuba Gowon ye n'o ye Nigeria jamanakuntigi kɔrɔ ye CEDEAO bɛ tu tigɛ waati min ale ni Musa Traoré ka taa fara Sangoulé Lamizana kan ani Amani Diori ani anw yɛrɛ ka Général Moussa Seydou Kuncesa kɛ an'anw ka Général Moussa olu de ye baara in sigi sen kan Nigérakaw yɛrɛ fɛ yen ka sɔrɔ ka jamana tɔw k'olu don a la Libi Bamanci jɛkulu minnu kun kɛlen don ka Tripoli la kɔlɔsi ni nin y'a san 10 ye kabini Kadhafi bɔra fanga la ko olu ni fanga min n'o lakodɔnnen don diɲɛ fanga fila de bɛ Libi ko fanga min lakodɔnnen don diɲɛ seleke naani fɛ ko n'olu bɛnna yaasa olu ka sɔrɔdasiw olu ka se ka Libi faaba n'o ye Tripoli ye k'o lakɔlɔsi min ye milisi ninnu ye sa n'o ye Bamanci jɛkulu ye k'olu kɔni y'u senfa ka bɔ wa ko bɛnkan in sɔrɔla mun fɛ maa ninnu bɛna taa fan min fɛ u bɛ t'u sigi ka yen minɛ dɛ Khalifa Haftar ka maaw tɛ sa wa Libi Amara Kadhafi tun bɛ yen tuma min avion dɔ tun bɛ Libi bolo u b'a fɔ ma ko Afrikia anw tun bɛ billet ta a la yan ka taa Faransi 250 000 aller retour wa pankuru ɲumanba wallahi i bɛ dumuni k'a kɔnɔ ka tila ka taa dumuni tɔ kɛ Faransi ye nka Libi binna 250 000 a billet ɲɔgɔnna tun tɛ wa avion kun ka ɲi ɲɛnamabaw de don kɛra cogo di Faransikɛw fɛ yen Tunisie wajulikɛla alimami min ni ale da tilara a la ka kuma dɔw fɔ u y'a jira k'a fɔ ko o kamalen k'u y'a ta k'a bila garde à vue la koyi ko wa ko n'Ala sɔnna a ma don nataw la k'a ye kuma minnu fɔ ka kɛɲɛ n'o ye n'o kuma kɛlen don ka mankan wuli bi k'a seginna ka taa o kuma kelen fɔ a kun y'a fɔ gare k'a seginna ka t'o kuma kelen fɔ fan wɛrɛ fɛ tuguni n'o o ye Bagnoli ye k'u ko k'a gɛn han ko k'a bila ka taa Tunisie k'a ka taa wajuli kɛ ninnu n'an ta tɛ kelen dɛ ale Faransi kelen in na ko min ye ga ba 90 fiɲɛ jugu dɔ wulil'u fɛ yen komi olu bɛ tɔgɔ da fiɲɛw la
ko fiɲɛ jugu in ko enedi suwa mun de ko fiɲɛ tɔgɔ de ko lui ko a ye tiɲɛni don guwa ba 90 nin kɔnɔ ka kuran tigɛ olu bɛɛ lajɛlen na Faransi ani Paris fan caman fɛ ko wa ko bi k'olu maaw fɔni k'u wulilen don k'u jɔ ko sabula ko nɛnɛ de bɛ yen ni kuran tɛ i bolo ko lafiya fosi t'i ye nka ko Faransi énergie maaw u ko n'Ala sɔnna a ma ko yanni mars kalo tile 2 cɛ k'u n'u jija ko ka se ka kuran d'u ma ko nka ko yan'o cɛ ko tile kɔnɔna na ko k'u kɔni bɛ se ka kuran sɔrɔ heure 8 tile kɔnɔ o tɛ tile tilancɛ ye sa wa a tɔw n'u dewuli u yɛrɛ ye Faransi halisa ja hôtel belebele de tun bɛ Gabɔn bolo Faransi a hôtel tɔgɔ ye ko Pozo di Borgo ko min ye u ka jamanakuntigi Umar Bongo ale ye hôtel in sigi Faransikaw fɛ yen Ali Bongo fana tun ye hôtel in to sen na sisan ko ka hôtel in feere Brice Coté min ye Brice Oligui ye ale ko ka hôtel in feere ko sabula ko olu mago bɛ musaka la yaasa ka se ka transition baaraw kɛ n'o ye ko gɛlɛya caman b'u kan wa fana ko min ye Ali Bongo denw ye Ali Bongo ale denw n'a kɔrɔmuso ni a bɔnsɔnw ni a tɔw bɛɛ lajɛlen k'u ka sɔrɔ minnu bɛ yan n'u ka fɛn minnu b'u bolo yen k'u bɛna n'a bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ ko k'a minɛ k'a lasegin Gabɔn jamana ma k'o baaraw de bɛ ka kɛ Faransi bi Irisikaw fɛ yen ko bɛɛ lajɛlen kun sigilen don min ye k'o kɛra koyi u ka fanga sinamatɔ maa min n'o fatura n'o ye Navalny ye ko sisan ko diɲɛ seleke naani y'o ta k'o kɛ bamuru ye ko k'u da don Irisikaw ka élection ko kuma na k'o kɛra olu ka sugu de ye bi k'u bɛ k'o de ta ko k'o de yanga sanfɛ o cɛ ka fatuli ko k'o kuma caya k'o don dunun na k'o don bala la k'o fɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa ka se ka Poutine ale mangoya maaw ye hali bi ko nka ko élection irisila ko ni tubabu jamanaw caman m'u kɔlɔsi ko élection tɛ k'u yɛrɛ fɛ yen sabula k'u ka système informatique maa min ye États-Unis ta ɲaami o aw ta kun ka dɔgɔ la o ko la ko jamana caman ko Union européenne ka laseli kɛ olu b'u da Union européenne kɔfɛ maa si ma sɔn ka bɔ i kelen k'a fɔ i kelen na fɔlɔ n'a bɔra États-Unis yɛrɛ la o de kɔni y'a fɔ ko waleya in ma ɲɛ kamalen fara ka kɛ ni kalata ko de ye sinon ko nanzaralakaw fɛ yen olu y'u ta kɛ u ka union ye Los Angeles polisiso olu tun ye ja dɔ ta ja min na u ye kamalen dɔ minɛ k'a ba dɛbɛ dasi amara fo k'a ni kɛnɛ karaba cɛ fatulen kɔfɛ sɛgɛsɛgɛli de nana wuli sa yalama cɛ a ye damatɛmɛ wale de kɛ min ni États-Unis sariyaw bɛ taa n'o la o kun kan k'a fa wa parce que o yamaruya b'olu bolo u ka polisiw bolo yen walima o dɛsɛra k'a minɛ de wa a mara ko jaw taara lajɛ ka jaw sɛgɛsɛgɛ i b'a dɔn min tun bɛ kamalen bolo furusɛti mananama a dun sara ka ban dɛ wa polisi minnu y'a kɛ k'u y'olu minɛ États-Unis ma nɔgɔn dɛ jamana kelen kɔnɔna na jamana 53 yɔrɔ dɔw la i bɛ marifa ci maa la fosi tɛ bɔ a la yɔrɔ dɔ la marifa tɛ ci ye yɔrɔ dɔ la diinɛ silamɛ ko kuma tɛ a ko ma nɔgɔn dɛ n'i bɛ taa olu fɛ yen i kɔni b'i jija de ka sariya i bɛ taa yɔrɔ min na i b'o sariya de lajɛ a ma nɔgɔn dɛ ani yan taw tɛ kelen ye dɛ ala k'a ɲɛ ka d'a ma maa min fara tɔgɔ ye ko Johnson Makani min ye février kalo tile 3 ye ko polisiw kɔni y'ale bɔnna a nin na video nana lajɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ kuma min a taara sɔrɔ furusɛti mananama de b'a bolo a tɛ se ka fosi kɛ halisa ngaraw ka ko ta na sira fɛ dɔnkilidala min bɛ aw na nin dɔn ka maa ye ko Beyoncé ko Beyoncé ko a tɔgɔ donna dɔnkilida tariku la diɲɛ kɔnɔ koyi ko ale de ye farafin muso fɔlɔ ye min sera ka palmarès boyari musique country ko k'i tɔgɔ sɛbɛn o la k'a sababuya kɛ k'a ye dɔnkili dɔ bɔ o dɔnkili n'o ye dɔnkiliden kelen ye ko Texas Hall ko kɔni ye min o ye jɔyɔrɔ min sɔrɔ bi diɲɛ kɔnɔ ko dɔnkili tɛ yen min y'o sɔrɔ k'o la sa ko Beyoncé ko a ka dɔnkili dɔ fana k'o fana bɔra ka fara o kan février kalo tile 11 ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ bɔlɔlɔ sira fɛ a mara ko a dɔnsenw ko farafina juru caman kan b'a la dɛ k'a fana ani ale de ni Umu Sangare ma fɛn dɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ ko maa min don k'a ti sɔn dɛ
k'a banbalen no farafina juru de kan ko fo ka sira sɔrɔ ko wa k'a ka succès a n'a ka se ko sababuya ye o de ye juru caman mi kɔri a bɔra anw fɛ yan koyi farikolo ɲɛnajɛ ko ta nasira fɛ nin fana na ka aw dɔn fɛn ye ne tɛ nin cɛ in dɔn Dani Alves k'ale ye Barça ndolatila ye k'a tun ye PSG kɛ ka tɛmɛ ko u ye a ɲangi san 4 ani tilancɛ a bɛn'o kɛ kaso la ko sabula ko a binna muso dɔ kan min ye Dani Alves ye ko latéral droit don brésilien don ko février kalo tile 22 o tɛ kununko ye sa wa ko min ye Espagne kaw y'a yira k'a fɔ ko a binna muso dɔ kan san 2022 ko npogotiginin dɔ ko o kɛra u ka dɔnkɛyɔrɔ dɔ sifinso dɔ kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko tribunal kɔni ko n'o ye tribunal catalan ye ko y'a ɲangi ko waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra sufɛla de fɛ koyi 30 ani 31 décembre su k'a y'a kɛ ɲɛgɛn kɔnɔna de la ko ka taa bi denni kan ko ja ko caméra tun bɛ yen ko npogotigi in fana ma a ta bila daga jiridara k'o taara n'a ye fanga la balɔntana e bɛ nin wariba bɛɛ sɔrɔ e ma se ka nin kɛ sutura la ayiwa amarama kun cɛ ni min ye Nizɛrikaw fɛ yen an na tila ka nin walawala su in na ko nanzaraw taara ka marifa caman de to Niger u b'a fɔ min ma ko ECAP Sahel a marifa ka ca dɛ a dɔgɔmanda drone 4 bɛ a la a marifa kisɛ n'a marifaw yɛrɛ n'a fɛnw ko min ye Niger ye u y'u bolo da nin bɛɛ lajɛlen de kan ko k'a yira k'a fɔ ko min ye nanzaraw ye n'o ye Faransi ye k'u y'u kɔ don ko nka k'u taara ka minɛnw to yen ko kɔsa in na u ka jateminɛlikɛla dɔ y'a yira k'a fɔ ko ni Faransi sɔrɔdasiw bɔra Faransi jateminɛlikɛlaw bɔra ni Faransi ambassadeur bɔra ko bɛ se ka kɛ Niger sigilen tɛ ni min ye ko donc ko cɛ ma kuma fɔ a kun fɛ k'a y'a fɔ k'i bolomadayɔrɔ kɛ ni maramafɛn ninnu de ye kuma tɛ kɔsa in na Niger ye sigarama caman de minɛ a fɛ yen Amara maa minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka fangadaraki kɛ nin ye bi wulada in na kunnafoni ye n'Ala sɔnna a ma su in na nɛgɛ kanɲɛ 21 kibaruya wɛrɛw bɛ yen nka o bɛna kɛ brève la brève ale ye k'a fɔ ka tɛmɛ yen n'Ala sɔnna a ma su in na an na ɲɔgɔn sɔrɔ ale kɛnɛ kan Ala ka 21 nɛgɛ kanɲɛ 21 Ala k'o jira an na. Baba Jose Trawele Kejiki Allah de Tawakalidu Allah Jose Idisme Dalima Salah Tawakalidu Allah Jombe Baramina Iji Allah de Tawakalidu Allah Jombe Kukudilla Isme Allah Tawakalidu Allah Nebi توكلت على الله باسي ليس مهد لما صلى